Non, Masraoui, là, il a la authenticité d'Albi. Dans ce dante, il y a original jeu follow di. Au fond fait la na c'est original wala play. Ni original jeu follow di. Aba son to tekle. Ni original jeu follow di. La pam pam mali bana jonyama. Pam mali bana jonyama. La fiangoro jibe suma tiga digi koro wala go digi wa koro we tiga woro to anulum sen dong dala wa dongli da kuma la ko wa am ko ita fana tabu gana le na shago ne mda bu da am ko ita tabu gana le la ila wa awa salen wallahi billahi salo ya soro disukasi bi na on fara malikola mais alhamdulillah tanu bala ko awa sara ya kila kan kunkorota dobe wasa o te kunkorota soro we
an wasara wa an kun kɔrɔta la koyi sans clé et pourtant il va do silamɛw karamɔgɔ ninnu bɛ ko dɔ fɔ o ye tiɲɛ quoi ala ye masa ye koyi a bɛ se ka bin ne wuli koyi an wulila koyi an wulila koyi a bɛ ala de an wulila an tɛ mɔgɔ to yen koyi Sunjata wulila koyi cɛ kun b'i sen kan k'an to namara la la malidenw wulila koyi an wulila wa an nisɔndiyalen wa an wasalen don tɔw kun b'u waso an na n'an ka karidantɔw ni saboteliw ni kiriti karataw ye ni mun y'a ba den o ka kɔrɔbɔ zen an wulila o n'i y'a kɔrɔbɔ dɔrɔn an b'i ba kɛ namara ye parce que an wulila koyi on s'en fout de dada on s'en fout dada ya dankisɛ dande one love à vous tous ni mun y'i ba den o ka kɔrɔbɔ jamana o jamana n'i y'a kɔrɔbɔ farafinna yan nɔ la il a kɔrɔbɔ dɔ k'a kɔrɔbɔ an yɛrɛ mɔgɔw dɔw la minnu b'a kɔrɔbɔ quoi karalokan don worodugukaw wa worodugukaw olu yɛrɛ bɛ ɲini k'a faamuya sa la ilala non mande cɛ ni mande muso moriw ni karamɔgɔw somaw ni donso k'aw bɛɛ lajɛlen fo kisi de Dubaï n dɔgɔnin don koyi k'i ko k'i bɛ miliyɔn 1 di Aïcha Kone ma bon minnu tɛ kisi de Dubaï dɔn olu de bɛ se k'a fɔ k'a t'a kɛ quoi mais ne bala b'a dɔn salon an ye ɲɔgɔn ye yan a bɛ to ka na yan a b'a kɛ kisi de Dubaï n bɛna numéro ɲini n bɛ a lajɛ n'i ye ne wele kɔni kisi de Dubaï non nin ko yɛrɛ bɔra ka ban i y'a faamuya wa ko kisi de Dubaï yala kɔrɔkɛ fama yɔrɔ a t'a jamu dɔn ale ye Ture de ye koyi kisi de Dubaï kɔrɔ bilahi ninnu bɛɛ ye sogɛli denw ye ni bɛɛ hakili ye Mayiga ninnu don kɔrɔ don a b'a di bon alhamdulilah rabbil alamin merci kisi de Dubaï ni mun bɛ mun ka Aïcha Kone malidenw na o tigi k'a kɛ parce que a ye ko dɔ de kɛ ko min n'a y'a kɛ wagati la k'a kɛ kuma na c'est à dire i b'a dɔn bamananw ko ten ni sanu y'a san kuma jɛ zira bɛ wusaya n'a ye dɔnkili bɛ da kuma parce que diɲɛ ye kuma saba ye Aïcha Kone y'a ka dɔnkili da o kuma de la diɲɛ ye kuma jumɛn ye kɛ kuma ye kuma fɔ kuma a y'a da kuma na a yera ye kuma na a kɛra kɛ kuma na kunun tɛmɛna an bɛ bi la sini bɛ Ala bolo a ye dɔnkili da ko kunun tɛmɛna k'an bɛ bi la ko sini bɛ Ala bolo Aïcha Kone bilahi bamananw ko ten dɔn man di dɔnkili man di a kɔ de ka di Aïcha Kone mɔgɔ min bɛ se ka nin dɔnkili da a wagati la an bɛ kuma wa ka Alassane Dara wulila Ouattara a b'a k'en pleine campagne diɲɛ bɛɛ ne bala ko ten tɔ Aïcha Kone ala ka barika d'u la ni mɔgɔ min ko k'i bɛ Aïcha Kone critiquer i y'a faamuya wa Ivoiriens na an t'i jaabi en pleine campagne Salif Keita taara dɔnkili da i y'a faamuya wa Alassane Dara wulila Ouattara Salif Keita taara dɔnkili da la o kɔrɔ Mandenkaw a y'i k'a fɛ a kɔrɔ Julaw a y'i k'a fɛ a kɔrɔ Maninka mɛnnaw a y'i k'a fɛ Bamanankan mɛnnaw a y'i k'a fɛ Maliyɛn denw a y'i k'a fɛ Guinéen denw a y'i k'a fɛ Burkinabéw a y'i kɛ Alassane fɛ Salif Keita en pleine campagne a ma kuma o la i y'a faamuya a ma kuma o la jeliw ko k'an ka taa k'a laban ye boli ye jeliw ko n'i ye mɔgɔw da k'i ka n'i kɔfilɛ n'i m'i kɔfilɛ mɔgɔ min m'a kɔfilɛ kunun na bilahi o taa yɔrɔ b'a kamana gan an ka taa aw ma miiri o la Salif Keita c'est l'homme billahi stallahi africain le plus connu Salif Keita de dans l'histoire africain le plus connu Salif Keita do artiste le plus connu en Afrique Salif Keita do les 5 personnes qui est plus connu au monde Salif Keita do à bas 5 personnes là l'homme le plus connu de pas là il vient d'Akabla Bilabo Marlelo toi bou ka jatou bo intellectuel ou bou ka jatou bo be pas mais anga tient for l'homme le plus connu ya fa dien da ani biche ya fa 100 keme kono bo Marlelo diara mo o ma jamo yi kala na makala Canada kala mani daji tu daji ka o de ni talona isibe talo yorom na o ka adese be ta bi yorom na ya fa o ka z de ni wulila ki jo ka wuli ki joni w billahi te se ka wuli l'homme le plus connu o bo Marley ya fama 100 keme kono l'homme le plus connu c'est Bob Marley deuxième l'homme le plus connu 100 keme kono ne bala côté chinois ou ka Bricelé est deuxième l'homme le plus connu après Bob Marley après Bricelé yo fama wa Brésil Pelé est l'homme le plus connu troisième l'homme le plus connu o 100 keme kono ya fama troisième l'homme le plus connu o Pelé mana boy quatrième l'homme le plus connu au monde ya fama o que Robert o que Effain o que Nelson Mandela ne bala côté
Sans Kemekono. Quatrième l'homme le plus connu que Mandela. Cinquième l'homme le plus connu, ne bala côté Djembe ou Salif Keita. Ouais, Salif Keita il est artiste le plus connu en Afrique. Est-ce qu'il y a famille? Il est albinos le plus connu. Il est albinos le plus connu. Et il est l'homme le plus, il fait partie de l'homme le plus connu au monde aussi. Et albinos le plus connu, Salif Keita. Deuxième albinos le plus connu, ok. Et américain, on voit présent d'autres tantôt. Il faut Bill Clinton. Bill Clinton, c'est un albinos. Il est deuxième albinos le plus connu après Salif Keita. Mais où est Alassane ka campagne? Salif Keita est Alassane ka campagne. En pleine, Kani Bagbo tout. Mais Salif tra campagne. Aumakumolo. Aïcha connaît que l'un a donc les d'accord avec moi. Au Canada, Kumamada, Ayem Bam Bam Bala qui fait à Bégav sa débordouille. Ne bala côté. Un question pour un champion. Un question pour un champion. Quel artiste africain ivoirien qui a fait 20 ans de succès, 5 morceaux, 5 albums, 13 morceaux. De Bordeaux. 20 ans de carrière, 5 albums, 13 morceaux. Et bien, John les critiqué. Aïcha connaît, lui, il a des disques d'or. Elle a des disques d'or. Elle a des disques d'or. Elle a 4 trophées au Mali. Donc ferme ta grande gueule. Plus de 20 ans. Depuis Doukou-Saka. Depuis le temps de Doukou-Saka, le créateur de coupé décalé, Doukou-Saka. Doumbia. Doukou-Saka. Débordeaux, toi tu es en train de chanter depuis le temps de Doukou-Saka. Depuis avant Doukou-Saka, depuis Soroma Sandy, tu es en train de chanter. Depuis le temps de Petit Denis, tu es en train de chanter. Depuis le temps de Zarazuku, tu es en train de chanter. Tu n'en es nulle part si ce n'est pas des critiques et des faux problèmes. Toi, Débordeaux, tu travailles dans le ministre des va-et-vient qui fait des faux, des ministres des va-et-vient. Tu comprends? Ministre des va-et-vient ministre des va-et-vient. Toi, tu travailles dans le ministre des va-et-vient. Ministre des va-et-vient. Et bon, donc ferme ta gueule. Est-ce que toi, tu fais partie des artistes ivoiriens? Tu n'as que critiquer, tu fais que créer des bises de critiquer. Billah, tu fais micro-territoire, tu demandes à Abidjan, Kumbassi. Est-ce que tu vas 13 villes, tu demandes des enfants. Qui connaît le morceau le plus connu de Bordeaux? Personne. On ne te connaît pas. Toi, tu es un bandit raté parce que tu n'as pas eu la taille. Tu es petit. Tu es un petit taille. Sinon, toi, tu vas être comme deuxième John Pololo. Ferme ta grande gueule. En Afrique, qui te connaît? Tout dernièrement, le temps en temps de Coupe d'Afrique, tu as fait créer des bêtes, tu as même insulté tous les Ivoiriens, tu étais parti aux côtés des Camerounais, tu as dit même que toi, tu vas devenir Camerounais. Mais est-ce qu'on peut abandonner notre pays parce qu'on est fâché? Est-ce qu'on peut abandonner notre pays? Un vrai digne du pays ne trahit jamais son pays, il ne va jamais laisser sa patrie. Il ne va jamais abandonner son identité. Toi, tu as déjà refusé l'identité ivoirienne. Tu as insulté tous les Ivoiriens, des hypocrites, de n'importe quoi. Et maintenant, c'est toi qui vas venir essayer pour créer des bêtises ou bien pour que alors, tu peux t'approcher à Alassane Draouli Lila Ouattara. Tu vas essayer de critiquer les gens qui font des bons sanctions. Laisse Aïcha Kone. Ok? Merci. De Bordeaux. Une question pour un champion. Quel artiste africain ivoirien qui a fait 20 ans de succès, 5 albums, 13 morceaux? De Bordeaux. Merci. Tu as 8 points. Ferme ta grande gueule. Mandé tche ani mandé muso moro ni kramo suma ni doso. Kana balaba. C'est dans dentro. Yiri dugu fere. Mali dongoli dalao de bise kanike. Ka boato en plein problème. Il y a en bas. Il y a ani Macky Sall ben avion kono ay Macky se féliciter parce que il y a au wakati a sur Macky il travaille bien. Il a rencontré Macky Sall dans l'avion. Et comment elle s'appelle? Sadou Kouyaté. Mais elle a chanté Macky Sall pour montrer à Ibeka il faut que tu travailles. Pour montrer à Ibeka, nous on n'a pas de président. On a eu un autre j'ai rencontré un autre président dans un avion. Elle a bien chanté à Macky, félicité Macky. Aïcha Kone a fait ça dans l'avion.
Est-ce que vous, est-ce que... Mais je dois même pas parler avec toi. Surtout ceux qui est en train de dire des blablabla sur Aïcha Koni. Aïcha Koni. Tu as vu sa voix, on dirait 19 ans. Tu as vu sa voix, on dirait elle vient de commencer. Tu as écouté, surtout là où elle va crier Assimi Goïta. Non, mais attends, hein? Ça m'a fait rappeler, depuis que j'étais petit, depuis le temps de Zoumana Hiro Traoré, là, ça m'a fait rappeler de ça, quoi. Tu vois? C'est pas ça. Assis. Hein? Oh, Kabakoudou. Là, là. En tonton de l'hippodrome, non, que Gilles. Hein? On a payé ça. Allez, on va faire Kabakoudou. On dirait 16 ans. D'avoir te pro. Alors la main. Tu vois un peu? Non. Adam. Nafolotiya. Congo marafin. Est-ce qu'il y a Congo marafin? Congo marafin. Fais mon mara Congo kono. Jo munga farina be mara Congo kono. Bashi munga jigina tese ka mara dugu kono. Chow benka mu tise ka mara de Congo marafin. Nika bolite kono tombo ki tise asimuna. Bilay toko fe bla ni kungre. Yafa janga wala kini sinamso sabani sinamso jaba. Yafa ani befa ni chido fe ni boshimbolo fe ni. Yofa mawa ani dawleni. Faka kono tombo. La. Aïcha kone oude. Awe kone koroda. Kone. Ni kone la ka de ka make farafina fe halalate. Ni kone la ka de ka srana halalate. Kone koro abe kone koroda ko kli. Kli de be wule bamananga ko kunege dauti la ko jugu de ake kone. Ani absent dɔw be yɔrɔ dɔ la dɔw be yɔrɔ dɔ la dɔw b'a fɔ kɔnɛ dɔw b'a fɔ kunɛgɛ kɔnɛ jara o ye waraba de ni ko wara kungo kɔnɔ sogo fɛn fɛn be sogo dun n'a be balo jeli la n'a be sogo wɛrɛ minɛ k'a dun o bɛɛ be wele ko wara mais waraba o ni wara tɔw tɛ kelen dɛ waraw cɛla belebele waraw cɛla kumaba waraw cɛla farima o de ye waraba ye donc ni ko wara ça c'est en général munu be sogo dun kungo kɔnɔ fɛn munu be balo jeli ni sogo la olu de be wele ko wara ni ko waraba o kɔrɔ wara mun ka bon n'a bɛɛ mais ni ko jara i ye waraba i ye ale ta ka bɔ sogo dunnaw cɛla k'a bila dama i y'u tɔgɔw fɔ en général mais i be fɛ k'a préciser ni ko jara bɛɛ b'o dɔn ni ye jara ye kungo kɔnɔ o ye tiɲɛ cɛ do wa muso do wa donso si t'o fɔ ko n'i y'ale i be boli ko ni waraba mana don tu kɔrɔ bila o tu tɛ tigɛ waraba be tu mun kɔrɔ o tu tɛ tigɛ dɛ ni waraba donna tu kɔrɔ a ka wusa tu ma waraba be tu mun kɔrɔ o tu tɛ tigɛ a ka wusa waraba ma waraba yɛrɛ be tu kɔrɔ jara o ye n'a be dugu kɔnɔ mais n'a sera dugu n'a be dugu kɔnɔ k'a ka farin ko waraba mais kɛlɛkɛyɔrɔ la k'a ka farin kɛlɛkɛyɔrɔ fana na ka tɛmɛ waraba kan a be wele o yɔrɔ de la ko konɛgɛ kɔrɔ ka kɛlɛ kile ale ye kɛlɛ kile de a be kɛlɛ da sɔgɔ ka kile bila kun ka cɛw jɔ a kɔfɛ k'i jɔ ɲɛfɛ ni kɛlɛ ka farin yɔrɔ min na a be boli ka taa yen de n'a donn'olu cɛla a b'olu finiforo k'u baraforo k'u musokɔrɔba namu a b'i yɛlɛma n'a y'a sɔrɔ la i y'a faamu kɛlɛ farinya u bolila ka taa fan dɔ in na kɛlɛ ka farin ye u be ɲini ka se mɔgɔ kelen na a be sokɛ da turuna a be boli a be n'olu fana kama a b'olu finiforo k'u baraforo k'u musokɔrɔba namu a be fagata faga ka joginta jogin ka bolita boli bolitaw be boli donc tellement k'a ka farin ale b'a lajɛ kɛlɛ yɔrɔ min ka farin cɛfarinw be yɔrɔ min na muguw da be yɔrɔ min na marifaw da jɔlen no yɔrɔ min na bamuruw be yɔrɔ min na kalakisɛw be yɔrɔ min na ale be yen de ɲini cɛfarinw jɔlen no yɔrɔ min na ale be taa yen de kɛlɛ kɔnɔ u ni minnu be kɛlɛ la olu jigi ye cɛ minnu ye ale b'olu de ɲini u ni minnu be kɛlɛ kɔnɔ olu ka a tɛ fugari faga tɛ nantankolon faga tɛ jugusago faga ale be kɛlɛ cɛ kumabaw de faga i y'a faamuya wa bon ni kɛlɛ bena daminɛ kɔnɛ
n'u jɔlen don u ɲɛ bɛ mɔgɔw la mɔgɔw ɲɛ b'u la i b'ale de ka sokɛ ɲɛfɛ a bɛ to ka tagama ka segin a bɛ kɛlɛ arranger a bɛ to ka taa ka segin a bɛ kɛlɛ arranger ale de b'i jɔ kɛlɛ b'ale lajɛ ale de bɛ bamuru sama k'a kɔrɔta k'a fɔ mɔgɔ dɔ ninnu ɲɛna est-ce que aw pɛrɛnna wa an tɛ bin aw kan a y'aw labɛn ne mun filɛ nin ye ɲɛfɛ ne de fɔlɔ bɛna taa ne de ye kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye aw ka cɛ mun ka farin mun dalen don a ba la k'a ba y'a kɔnɔ ta kalo kɔnɔntɔn k'a ba ye senfunu k'a la k'a ba ye sɔnkuna k'a la mun dalen don a la k'a fa i wɔrɔ k'i da ba fɛ k'a sɔrɔ k'a ye kɛlɛ cɛfarin ye ne bɛna bɔ o fɔlɔ ka ne kunbɛn aw cɛ la ni mɔgɔ ma bɔ a bɛ kɛlɛ a bɛ sokɛ godon ka s'u ma a bɛ kɛlɛ provoquer a bɛ sokɛ godon a bɛ s'u ma a bɛ taa fɛrɛ minɛ u kɛrɛfɛ a bɛ tɛmɛ a bɛ sokɛ tourner ka na a natɔ bɛ bamuru kɔrɔta a b'a fɔ a ka cɛw ye aw pɛrɛn n'u ma sɔn o la ni minnu dalen n'u yɛrɛ la olu bɛ bɔ n'olu bɔra n'olu bɛ kari ɲɔgɔn na u bɛ sokɛw girin k'u ɲɛsin ɲɔgɔn ma a fɔra o de ma ko kɔnɛ ale de ka kɔnɛlakaw olu de ka so bolitɔ kɛlɛ kɔnɔ n'u ka sow u ka sow bɛ to ka fiɲɛ sama kɛlɛso yera olu de fɔlɔ la o de kama kɛlɛso min ye tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ kɛlɛso bɛɛ kan o kɛlɛso de kun tɔgɔ ko ɲɔtɔ ɲɔtɔ kun ye jɔnni ka so ye segu bakarijan ale kun bɛ yɛlɛ so min kan segukaw ka bakarijan ale kun bɛ yɛlɛ so min kan o so de kun tɔgɔ ko ɲɔtɔ jeliw b'a fɔ o de ma ko ɲɔkisɛ gilegiba kun b'a la ɲɔtɔ i y'a faamuya wa a kusi bɛ dugu ma i y'a faamu ɲɔkisɛ gilegiba ye jumɛn ye tɔmtɔmniw de kun b'a la ka tɔmtɔmni baden k'a la i ko ɲɔkisɛ seriserila so min kan donc jeliw b'a fɔ ko ɲɔkisɛ gilegiba b'a la ale de kun ka sokɛ tɔgɔ ko ɲɔtɔ ne bala ko to o so depuis ala ye farafinna da o kɛlɛso tɛ diɲɛ k'i tɔgɔ sɔrɔ ka tɛmɛ bitɔn segukaw ka bakarijan ka sokɛ kan ko ɲɔtɔ donc ni kɛlɛ bɛna wuli n'u nan'u jɔ tuma min na dɔrɔn n'a ye sokɛ kɔrɔkɔrɔ dɔrɔn ka y'a faamu k'a sen to numukɛ kɔrɔba la a bɛ to k'a kɔrɔkɔrɔ n'a y'a kɔrɔkɔrɔ a b'a fɔ hihihihi a b'i sen wuli o la dɔrɔn ni kɛlɛ wulila yɛrɛ dɔrɔn n'a y'a sama k'a kɔri y'a faamuya wa sokɛ bɛ taa ne bala ko to olu de ka so kɛlɛkɛso kɔnɛlakaw de ka kɛlɛkɛso bolitɔ a ɲɛfɛsen bɛ kaburu sen a kɔfɛsen b'a datugu a nun bɛ to ka safili fiyɛ a tulo a n'a ɲɛkisɛ o bɛ yɔrɔjan kibaru a kun n'a jaki olu bɛ to ka bɔnɛ fifa o de y'u ka sokɛ na o de y'u ka sokɛ bolikan ye ne bala ko ten a bɛ ɲininkali kɛ ɲɔtɔ kɔnɛlakaw ka so n'u ye kɛlɛso n'u bɛ kɛlɛ kɔnɔ olu de ka sokɛ bolitɔ a tulofara fila bɛ wuli k'a jɔ a n'a ɲɛkisɛ a tulofara ɲɛkisɛ bɛ yɔrɔjan ye tulofara b'a kibaruya a ɲɛfɛsen o bɛ kaburu sen a kɔfɛsen b'a datugu a nufile o bɛ ka safile fiyɛ a kun n'a jaki o bɛ ka bɔnɛ fifa tellement k'a bɛ boli a bɛ k'i na k'a sen bɛ ka bɔ a da kɔnɔ u bɛ na u tigiw olu bɛ cɛw finiforo k'u baraforo olu kɔnɔlakaw ka kɛlɛsow n'u ni sokɛ min bɛnna u b'u da bari u gɔrisi la u b'a kan tigɛ u b'u da bari sow la u b'a sama u b'u da bari sow la u bɛ sow gɛnɛkala minɛ k'a kari n'u ye kɔnɛlakaw ka kɛlɛso o de la u k'u ma ko kɔnɛ wa o tora anw fɛ yen ko ni kɛlɛ bɔra ni kɔnɛlaka den t'a la ni kɛlɛcɛw farala ɲɔgɔn kan ni kɔnɛlaka den t'a la bamananw ko k'u den tɛ taa n'i ye cɛw fara ɲɔgɔn kan segu k'u ka taa kɛlɛ la ni kɔnɛlaka den kelen t'a la bamanan muso si tɛ sɔn a den ka taa parce que u ko ko kɛlɛ kɛra fɛlɛbɔ ye o kɛlɛ a ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka t'u di boucher k'u bɛɛ faga parce que ni kɔnɛlaka kelen bɛ kɛlɛ la kɛlɛ garanti la ni kɔnɛlaka kelen bɛ kɛlɛ la a tɛ boli ni kɔnɛlaka kelen bɛ kɛlɛ la a bɛ se ka tɔw sauver k'a yɛrɛ arandi olu de kun b'u yɛrɛ arandi ka kɛlɛ sauver donc u b'u yɛrɛ arandi minnu na n'olu b'u taa n'u ye pour que ko a ye ne minɛ a ka tɔw to u ka taa dugu kɔnɔ donc olu minnu bɛ minɛ i y'a faamu u bɛ sɔn k'u yɛrɛ di u y'u yɛrɛ di minnu ma olu de taara n'u ye k'u di u ka jeliw ma donc ka taa k'u di jeliw ma i y'a faamu ko jelikɛ ko n ye nin di a y'a yɛrɛ di ne ma kɛlɛ kɔnɔ walasa tɔw ka sauver ne y'a di e ma donc olu minnu tora jeliw bolo u ni jelikɛ nana kɔrɔbaya u den ni jelikɛ denw kɔrɔbayara u mɔden ni jelikɛ denw mɔdenw kɔrɔbayara u tulomasama ni jelidenw mɔdenw kɔrɔbayara donc olu yɛrɛ fana tɛ foyi dɔn bilen jelikɛ ka baara kɔ u nana don jeliya la kɔnɛlaka den doncogo filɛ nin ye jeliya la sinon o jamu tɛ yen diɲɛ kɔnɔ segu kɔnɔ bamananya la ko jamu bɛ se k'a fɔ k'i ye kɔnɛlaka kɛ jeli a tɛ yen u donna jeliya la tan de kɔnɛ jeli y'o ya jara hɔrɔn kɔnɛ jeli depuis i tɛ sɔmiya n ko farinya de y'u ka ye hɔrɔnya de y'u ka ye danbe de y'u ka ye i tɛ ɲininkali k'o la ne bala ko ten ala ma bamananden da diɲɛ kɔnɔ bamananden min k'i dara bamanan na k'i kun ka farin ni manje jara ye segu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan depuis ala ye bamananya da o bamananden ma farin mun o bamananden ma wolo bamananden min kun ka farin ni manje jara ye
manjara ne bala côté kone bi se ka kone horon yoro do la jara horon kone jili jara te jili alors que jara kone fa kelen ba kelen sirnon doron ne donc depuis kan ka somi unina u ye taw de sauver ku yere bi donc u tra di jeli kama ya fama wa u ni jeli ka nana ke kelen donc u modon te dora do jeli ako jeli a u don to ko flane jeli ala sinon dien bene bala côté kone jeli kone masake kone jeli kone horon kone jeli o fla bebe donc u don to ko flane jeli ala kone jeli ka fu kone horon ka fu ne bala côté aisha kone mbe de kan ne bala côté mais attends bamana histoire là au bamana dema bo mu kuma far ni manje jaraw mais elle a Cheikh Martal ne bala côté nto elle a Cheikh Martal ni choche bena elle a Cheikh Martal ngono do ay nyin ngal ko la ne bala côté baraka ko me choche la kini Cheikh Mar bena klekele ma yato Cheikh Martal daluk me choche bolo kini Cheikh Mar bena klekele ma yato Cheikh Martal choche kun dalo nu yere la kini Cheikh Mar bena klekele ma yato Cheikh Martal chef fla de be chef sabab de be Cheikh Mar ni che nani ne bena che nani ani duruna che duru Cheikh Mar no de bena che duru mu ni Cheikh Mar ko baraka ba wera la parce que ala e choche da kini Cheikh Mar reflay Cheikh Mar bakay bay Cheikh Mar babisi bala Cheikh Mar baraka be Cheikh Mar bala kateme i baka baraka be Cheikh Mar la kateme ga Cheikh Mar bay furu munyu kateme i baka Cheikh Mar bay che la sigi munyu kateme i baka Cheikh Mar basanga na i bay Cheikh Mar ba munyu na i bay Cheikh Mar bay che la sigi don kateme i baka donc il be ko to Cheikh Mar tala jari ama jaye o de kama nu ye Cheikh Mar nyinga ko Cheikh Mar ko I fa nyo juli be aba tege fa chenchen aba tege aba abe chenchen bla fien be tani do ye do be jigi aba fo ko ne fa ni nyo da de be die kono nu ko Cheikh Mar ke ba nyo juli be die kono Cheikh Mar ba bulu ko ta ko kele wa idun ko ne ba kele ndoro ne nyo be ala ma cheshida die kono muso shida jena ko ne ba ni mu ba be da ne ba ikele me ne fa nyo na kata ela Cheikh Mar tal ba mo non ko ma ko muri barani tigi la ko bela jele fu tal futante ale de ya ta klebi fe kata bla krofa ni choche bena yingolodo Cheikh Martal ka kurishi tal fo États-Unis ka baba tal fo atete bugunna ka tal la ko bela jele fu ne de kana bala bay ne sona ni ne sona mande histoire farafina histoire na be sebe ne de ba sebe ubu sigine de koroni bigini kai toute histoire a été écrit est faux et archi faux. Frafina histoire ma sere wa dombaga mancha. Jamu jelube jamu ne tanu me te frafina histoire don. Ya fa tanuni ani histoire doni te clé ne balabe histoire de do. Ibe fa ni moke ou de tado bila adam ne na to ne bo de do. Kluma sama ou fa bemba ke ou fa ne bo de do. Wa keshi te buli ba fe ki bene so son mande histoire la. Ni mande histoire be sere ne de ba sere. Ne de ba fa be sere. Al nabe ke seru bajan. Ya fa me ani al n'a be ke Sirou Badiani Bazumana ba ta nyoy Bazumana bay Mali histoire da ka foy ka ban aya sera aka yertai sinon Bazumana ba de tabu Mali hymne national Bazumana ba de abo akungulu kono anaka donner a de pa wulu la mata école la ka farafina beto do la ka ja ya fama ka be fo ka ban ni imduman ba abora chemu kuna makala Bazumana ba bamana ya fa kunfin shubaga de kunu donc ça va ne be wele bamana ngana ko kunfin shubaga Yorate savando savant kumbe bamananga na be fo de mako kunfin shubaga ne yobi mais ya fama hymne national magal Sirou Badiantaya atiki ama mine Bazumana bala wa bigini kaye de boke anana jamfa de kama e ma ni golde sakibla rom na te versi gloya donc elle a Cheikh Martal aba fo kale banyo ona de kuma chapa ka banyo ona mancha kale fanyo ona de kacha elle a Cheikh Martal sona mo folo mo ko joni o de karun o de ye ko makasa juba du boyikle maka asona mo folo mi o kra ko makasa yi anana se aka chow dogo yara o ya sorola ani tubabu fora ngon ko ani tubabu kelela kai kangono o asora ai kai mine ka kai masake mine ko do islami ala gerebu bi na sogoma dafa ubi na kai masake tan Aisha kone ka foko he wuli jur wuli uba tanu se wuli selikuma sera wa soro ela Cheikh Martal na dugu mum na be do bla ale be continuer olu be toka o dugu la mogo kalan kuranela donc u kume toka na ka kai masake tan se kai masake ko ka bena ko aw nana ay ne ga dugu mine ko me ka bena ko ne masake de ko na yen tan se na shini me ko yira law masigini mi fayri da fa unana ta munu nana ta usena wula ku bemna ku bekta ku kanke kamurutu bulu amurutra Cheikh Mar ya kalfa chocha la befa donc tra ci fo Cheikh Mar ni kele segna kana
kaye masakɛ a bolila ka taa don kati kalifa don tubabu la kan kɔnɔ donc Cheikh Umar ni tubabu fɔra ɲɔgɔn kɔ u kɛlɛla yen ne Cheikh Umar ko k'u ka kaye masakɛ di tubabu ko k'u ta di Cheikh Umar ye kan daminɛ tubabu da la yen a ye kan daminɛ tubabu da la u ye kalo 7 kɛ ɲɔgɔn na fo samiya selen samiya donna te baton sɔrɔla ka wuli ka bɔ Sénégal Saint-Louis ka taa renfort don y'a faamuya wa tubabuw ma k'an kɔnɔ o y'a sɔrɔ tubabuw ka dumuni banna sɔgɔmada fɛ u bɛ tiga tɛgɛ ɲɛ kelen o bɛ di bɛɛ ma o y'i ka sɔgɔmada o y'i ka daraka ni tilelafana ni surafana ye Cheikh Umar b'u dala ye mais a ka cɛw kun dɔgɔyara parce que tubabuw fana kun ye caman faga donc Cheikh Umar ko k'a mago bɛ cɛ 100 na Aïcha Kone o cɛ 100 sɔrɔtɔ a ye enquête kɛ parce que Cheikh Umar ka service de renseignement olu kun fɔrɔlen don kojugu fulaw kun don n'i ye sera renseignement na ka tɛmɛ fulaw ka bilayi bɛ sa renseignement mɔgɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ mun bɛ se k'o dɔn service de renseignement da ye fulaw ye pour le ɲamata gaci ne denw don Cheikh Umar ka service de renseignement kun ye fulaw de u y'a fɔ a ɲɛna k'a ka taa Kakɔrɔta ko Kakɔrɔ i bɛ denkɛ 100 sɔrɔ yen ko denkɛ 100 minnu n'u bɛɛ y'u fa den Asimu ɲɔgɔnnaw denkɛ 100 minnu n'u bɛɛ y'u fa den denkɛ 100 minnu n'u bɛ jɔ dugu kɔrɔ denkɛ 100 minnu n'u bɛ se ka jɔ jamana kɔrɔ denkɛ 100 ni mago bɛ denkɛ 100 na minnu kɛr'u fa ɲɔgɔn ye fa ɲɔgɔn bɔ den man ca kɛlɛ kɔnɔ ni mago bɛ denkɛ 100 na parce que ni bɔsi man di nintigi la y'a faamu wa mɔgɔ faga ka di dɔ la ɲɛnɛma minɛ man d'o la ni mago bɛ den kelen ta subaga cɛ 100 na i bɛ taa Kakɔrɔta parce que ala ye siya o siya da anw fɛ Manden o siya tɛ diɲɛ na mun bɛ se ke mun bɛ furu bonya ka tɛmɛ Kakɔlɔmuso kan a tɛ yen bilahi a tɛ yen ni mun nana ne b'o fɔ koyi barikatigi bɛ muso bɛɛ bɛ furu bonya mais ne bala ko tɛ cɛladon o cɛ tɛ mun bɛ cɛladon dɔn o muso tɛ mun bɛ cɛladon dɔn ka tɛmɛ Kakɔlɔmuso kan Cheikh Umar taara Kakɔrɔta k'a mago bɛ denkɛ 100 na u ye 99 d'a ma o y'a sɔrɔ Koma ka magasa a fa y'a bila k'a ka taa n ti sa fura ɲini a ko ba ko n ti sa ko fura t'o la a ko e ka taa dɔrɔn ni karamɔgɔ min sera k'an ka kuma kɔrɔ dɔn i ka sokɛ 100 d'o ma i ka sanu d'o ma i ka sanu d'o ma ko n ti sa fura n'a ye muru min tɔgɔ ma a bɛ taa ye n'a ye soma min tɔgɔ ma a bɛ taa a nana se morikɛ dɔ dalen ma i y'a faamuya wa o de tun tɔgɔ ko Musa jeune kun don a ko ko sokɛ bɛ ne bolo n fa ye sokɛ ja a ye jɔn ja jɔn 12 ani sokɛ 5 ani sanu n ti sa fura ne bɛ k'o de ɲini a y'a fɔ morikɛ ko k'i bisimila ko n ti sa fura bɛ ne bolo n'i fa ko i ka taa n ti sa fura ɲini fura wɛrɛ t'a la ko i tɔgɔ de don jigin n b'i ko kisɛ tɛ bi ka kisɛ tɛ bi i ka sokɛ kan wa i ka marifa hali ni kisɛ tɛ bi mɔgɔ min kan n'i ka marifa da jo la i ka kisɛ b'o don a ko wala k'e de ye muru ye a ko tɔ ninnu ye ɲamadenw ye a ye jɔn tɛ 12 d'a ma ka sanu mutukali 7 sanu mutukali 12 a y'o d'a ma i y'a faamuya wa a ye Koma ka makasa ko k'a ka sokɛ ko k'a ka marifa ko ka tila ka Koma ka labila a ko n bɛ baga dɔ d'i ma nin baga in cɛ faga ka di dɔ la ɲɛnɛma minɛ man d'o la n'i donna kɛlɛ kɔnɔ n'i y'a da cɛ kelen kun cɛw bɛ ɲɔgɔn poro cɛ 12 u b'u n'u jɔ i ma ko Koma ka makasa e ko mun n'i k'u ka mun kɛ u b'o de kɛ Koma kan ko a ko e de muru u ye dugawu kɛ ɲɔgɔn a nana a fa fɛ o y'a sɔrɔ Cheikh Umar ye cɛ 99 i y'a fɔ a Kakɔlɔ y'o di Cheikh Umar ma cɛ kelen b'a jɛ 100 na u ko Cheikh Umar ka Koma ka makasa kɔnɔ mais a kelen de tun b'a fa n'a ba bolo u y'a fɔ dogo na ko komi a kelen b'a fa n'a ba bolo k'a fa y'a dogo o y'a sɔrɔ fa ko ne ko a ka taa mori ɲini ne t'a ta dugu dɔn a digira fa la donc sini k'u bɛ Cheikh Umar labila a ka taa ni cɛ 99 su fɛ Koma ka nana don a ko ba a ko namu a ko ba a ko n ye morikɛ dɔ sɔrɔ denmisɛnnin don a tɔgɔ ko Musa a y'i ka kuma kɔrɔ fɔ ɲɛna a ko kɔrɔ tɛ foyi ye tɔgɔ kɔ a fa ko awɔ k'o de don a ko sinon ko suran tɛ kuranɛ kɔnɔ mun bɛ mɛlɛkɛlu ma o t'u kunbɛn a ko a ye n ko ba k'an ka sokɛ ko kisɛ tɛ bin kan wa ba ni kisɛ tɛ bin mɔgɔ min ta kan ne yɛrɛ mana n ta cogo la a bɛ don o la a ko wa ba a ko a tilala ka ɲɛnɛma minɛlan ja baga filɛ ni n y'a gan cɛ kelen na cɛw bɛ ɲɔgɔn minɛ 10 o y'a sɔrɔ muru tɛ nkalon tigɛ o y'a sɔrɔ muru t'u sigi so kɔnɔ n sira kaluwa la dɛ bataraka ni patapatakan na mɔgɔ da la o muru tun bɛ yen ba ko ɲɛna dugu jɛra a fa ko kuma digira ne la ko dɔw y'a fɔ ko ne y'i dogo de dugu jɛra dɔrɔn cɛ 99 k'u b'a di Cheikh Umar ma a ko Cheikh Umar k'i garisɛgɛ jara ko cɛ 100 filɛ nin ko Koma ka makasa jubadu boyi kelen k'a bɛ d'i ma Cheikh Umar ko n y'a mɛn Koma ka makasa wulila k'i jɔ a ko ne cɛ 99 i bɛ jɛ cɛ 99 kɔ i bɛ taa ni ne Koma ka makasa kelen ye Cheikh Umar ko a ma k'e kelen bɛ se ka cɛ 100 jɔyɔrɔ fa wa a ko Cheikh Umar e de kalanna ne ma kalan o tuma na cɛ joli bɛ e ka kɛlɛ kɔnɔ Cheikh Umar ko cɛ ba 30 a ko ni kɛlɛ sira dugu min na o cɛ ba 30 bɛɛ tɔgɔ bɛ fɔ a ko ayi a ko a bɛ fɔ de ko Cheikh Umar ka kɛlɛ sira a ko morikɛ e de kalanna ne ma kalan
kele mogo ba bi saba mana shi dugu mina mogo wɛrɛ tɔgɔ tɛ fɔ e Cheikh Umar kelen kɔ o kuma na olu fa n'u baw m'u kun di ka tɔgɔ daw la wa munna e kelen tɔgɔ bɛ fɔ Cheikh Umar ko parce que ko Ala y'o kɛ ne ye ko ne de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye Ala y'o kɛ ne ye ni ne ba Aisha barika ye Aisha a ko o kuma Ala y'a fɛ e ba ye n'a ye furu muɲu ka cɛ muɲu ka furu muɲu y'a fɔ ka furu barika ɲini a bɛ den barikalen wolo Cheikh Umar ko ye tiɲɛ a ko o kuma ni muso wɛrɛ ye furu muɲu k'a cɛ bonya o kuma o tɛ den barikalen wolo ni e Cheikh Umar tɛ wa Cheikh Umar ko Cheikh Umar ko k'a kɔlɔkɛ ye mun fɔ tiɲɛ don ni muso wɛrɛ ye furu muɲu o bɛ den barikalen wolo mun tɛ ne Cheikh Umar a ko ne yɛrɛ tigɛlen tɛ n ba ma a la de koyi Cheikh Umar ko wallahi i ye tiɲɛ de fɔ n ɲɛna wallahi i ye tiɲɛ de fɔ n ɲɛna ka bɔ Makan ka na Senegal Alwara Futa ka bɔ Senegal ka na maa si ma deli ka ni ɲɔgɔn tiɲɛ fɔ ne ɲɛna cɛ 99 ne jɛra o kɔ n bɛ taa ni Koma ka kelen parce que a ye tiɲɛ fɔ Cheikh Umar ye Cheikh Umar sɔnna ale de fɔlɔ Cheikh Umar ye bolola nɛgɛ dɔ tun b'a tɛgɛ la a ka bagi a y'a ɲɔgɔnna dilan k'a di Koma ka ma ko souvenir Cheikh Umar ye souvenir di mɔgɔ fɔlɔ ma Koma ka makasa de don a bɛ y'a faamu wa parce que k'a wasura n'a ba ye Koma ka makasa ani Cheikh Umar u mana se dugu o dugu la ko Cheikh Umar bɛ cɛ 12 ɲɛnɛman d'i ma u taara a bɔra yen nɔ u sera dugu fɔlɔ min na o dugu tun tɔgɔ ko Goma u ye kɛlɛ daminɛ cɛ si tɛ mun sera k'i tɛgɛ da dugu karanga la dugu kogo la cɛ o cɛ i tɛgɛ da la a taara lahara ka Koma ka makasa ye sokɛ girin ka na ka yɛlɛ k'i sigi kogo kan cɛfarin tɔw bɛ marifa charger a b'a ci tɔw la n'a banna u bɛ dɔ charger k'a d'a ma a b'a ci a y'i jiginna u nɔfɛ ka baga gan cɛ kelen na k'i jɔ cɛw ye ɲɔgɔn minɛ cɛ 12 a ye kogo ta n'a cɛ 12 a nana di Cheikh Umar ma a ko Cheikh Umar ko ne ba ma barika filɛ nin Cheikh Umar ko k'i ni ce a ko ni ce t'a la dɛ i yɛrɛ b'i ba Aisha i b'a barika de yira ne la o don de Cheikh Umar ye kɔlɔsi ta i b'a fɔ ka kɔlɔsi ta k'i sigi k'i pan dɔrɔn Cheikh Umar y'i pan dɔrɔn k'a sen ka yiri minɛ k'i kun sulu dugu ma o ko mori tonsoya daminɛ la k'a da Cheikh Umar la ko morikɛ kɛra tonsoya daminɛ l'o don Cheikh Umar ye yiri minɛ n'a sen k'i kun jigin ka kɔlɔsi minɛ i y'a faamuya wa n'u ye musokɔrɔnin dɔ bɔra ka na ko a ye musokɔrɔba minɛ ka na musokɔrɔba nana ko kana n faa ko non e si bɛ yɔrɔ min na i bɛ dugu cɛfarin dɔn i b'u tɔgɔ fɔ n na ni musokɔrɔba ye cɛfarin mun tɔgɔ fɔ Cheikh Umar bɛ kɔlɔsi bila o bolita bɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na ko Cheikh Umar k'e ko min a b'a fɔ a ye nin yira Koma ka makasa la k'a minɛ a ye dugu cɛ bɛɛ wele k'a kun sululen to dugu ma Cheikh Umar sɔnn'o ye o kɔfɛ Cheikh Umar sɔnna jɔnni Aisha ko ni Cheikh Umar sɔnna jɔnni aw mɔkɛ ne bala ko tɛ Cheikh Umar donna Segu cɛ ba 30 bɛ Cheikh Umar bolo cɛ ba 30 la cɛ 300 kelen don ko cɛ 300 olu korilen don Cheikh Umar dala o cɛ 300 cɛ 77 olu kelen don ka Cheikh Umar la kuru k'u jɔ olu de garde rapproché ye u ka marifa tellement que a labɛnnen don suya la kuranɛ gundo la suya la n'u ye marifa ci hali gabakuru na jeli bɛ bɔ a la Cheikh Umar kelen don k'u ka marifa labɛn n'u ye marifa ci hali gabakuru na jeli bɛ bɔ a la mais Aisha ko ne Manje Jara u ko Cheikh Umar bɛ dugu kɔnɔ k'a bisimilalen don Segu Manje Jara ko sini k'ale Manje Jara k'ale bɛ Cheikh Umar y'a ɲɛ la sini u kasira i mɔkɛ Manje Jara Kɔnɛ a ko k'ale bɛ Cheikh Umar ye u ko a ko kuma ko Manje taara lahara ko parce que Cheikh Umar tɛ se ka ye mɔgɔ ba 30 o kelen don ka mɔgɔ 300 mɔgɔ ba 30 kelen don ka mɔgɔ 300 lakori mɔgɔ 300 mɔgɔ 77 kelen don k'olu lakori kɔrɔtɛ o de b'u ka marifa la n'u ye marifa ci hali gabakuru na a bɛ jeli bɔ ni Manje Jara ko k'ale bɛ Cheikh Umar o kuma Manje taara lahara u ye su kasikan bɔ Segu Manje Jara ko a ka jelikɛ ma ko n'Ala ye sini dugu ɲuman jɛ n bɛ taa salamu alaikum di Cheikh Umar ma i mɔkɛ Manje Jara u ye Manje Jara ka sokɛ labɛn k'a ban u ye sokɛ siri i y'a faamuya wa ale fana tun bɛ yɛlɛ so min kan ale ka so de tun tɔgɔ ko Jube Kurufin Bakarijan ta tun tɔgɔ Ɲɔtɔ ale tun bɛ yɛlɛ Jube Kurufin de kan Manje Jara u y'a siri ka ban i y'a faamuya a nana jɔ a muso la a ko a muso ma a ko n ye n kali e la a ko ne Manje Jara n bɛ taa Cheikh Umar lajɛ muso kasira ka don so kɔnɔ a y'a ka sigi gileki ta a y'o don a la a y'a ka kiribisi i y'a faamuya kiribisi ani ci a ye kiribiti a y'o bila a kɛrɛ la pistolet de bɛ wele bamanankan na ko kiribiti n'a t'o dɔn n b'o fana fɔ aw ɲɛna kiribiti ani forobabaw a y'o bila a ye forobabaw ta k'a da ɲɛ o de ye marifa da ɲɛ a ye forobabaw da ɲɛfɛ ka kiribiti ni kiri fitini i y'o faamuya wa c'est à dire bonganju o de ye kiribiti ye kiri fitini o ye pistolet ye i y'a faamuya forobabaw o ye marifaba ye a yɛlɛnna a y'i sen da numukɛ cɛkɔrɔba la garankɛ cɛkɔrɔba y'a laminɛ a y'a sigi Jube Kurufin kɔ la a ka jelikɛ kulela la a ko Manje Jara ta i bɛna n sɔrɔ yan a ye sokɛ wuli a y'a tɛgɛ da ka sokɛ ɲɛ kan a y'a da sokɛ y'i kɛ ta ka Manje Jara lajɛ Manje Jara ye sokɛ ɲɔgɔn ye
aya ɲɔgɔn ni segukaw ye kule bɔ Mandiang Jara a y'i ɲɛsin Seku Umaru ma o y'a sɔrɔ Seku Umaru ka jelikɛ sigilen b'a kɔrɔ ko Musa Jabate a nan'i jɔ ka a ye cɛ ba 30 korilen Mandiang Jara y'i kɔ minnu ka Segu lajɛ a ka jelikɛ yi ta da kan ko jiri jara ni jiri jara sa jiri jara ni jiriba jara sa ngun jara ni weta dunu jara cɛman bɛ koloba kari jara musoman bɛ koloba susu ba sunu sa ko den sunu mamari dali bajɛ sa ko den sunu mamari koya saja ni koya mamuru tukɔrɔ mamuru ni jaba nɛnɛ ngulugu jara ni weta Segu ye 4 ye maraka dugu ye 9 ye do dugu ye dugu 12 ye Segu dugu 4 Sekɔrɔ Sekura Sebugu Segu balanzan ba 4 balanzan bi 4 balanzan 400 ani balanzan kɔkuru ni 1 dugulen bɛɛ ta yɔrɔ dɔ jango Segu dina ɲɛ tan cɛ a ko Mandiang Jara ne pɛrɛnna jelikɛ a ko n ye ordre di ma ni jahanama do i ka t'i da kɔnɔ ayi kunsi cɛ ba 30 ma o y'a sɔrɔ Seku Umaru ka jelikɛ sigilen b'a kɔrɔ ye marifaw bi ka mankan bɔ kiri pum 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 depuis u ka jafo bi ka surunya Seku Umaru ko a ko ne ka jelikɛ Jabate a ko depuis ne bɔra Aluwara Futa ne ka marifaw ma deli ka mankan bɔ ta a ko cɛ kelen de bɛ Segu marifaw bi ka mankan mun bɔ i b'a sɔrɔ Mandiang Jara de donna i ka jama la wa Seku Umaru ɲɛ kale ye e bɔra Aluwara Futa i nana ne sɔrɔ ne bɛ jamana in dɔn ne de y'i ka jelikɛ ye ni Mandiang Jara don a bɛna salam aleikum d'i ma Seku Umaru ko ko jeli kɔni a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di a ko bisimila gɔnga a donna cɛw cɛla u y'a finiforo k'a baraforo u bɛ marifaw da jɔ a la n'u ko kirikitiw ni sisiw tigɛra u b'a sɔrɔ Mandiang Jara ka sokɛ bi ka sow tɛki Mandiang Jara bɛ ka don kɛlɛ kɔnɔ Mandiang Jara ka sow bi ka don a nana mɔgɔ ba 30 cɛci Seku Umaru ko ko jelikɛ a ko Jabate a ko ne ka marifaw bi ka mankan bɔ dɛ marifa mugu kan bɛ ka surunya a bɛ ka surunya dɛ a ko ne de y'a f'i ɲɛna Mandiang Jara marifaw bi ka mankan mun bɔ cɛ kelen bɛ Segu ko Mandiang Jara i b'a sɔrɔ jarakɛ kɔnɛkɛ de donna kɛlɛ kɔnɔ wa Seku Umaru ɲɛ kale ye ni kɔnɛkɛ donna kɛlɛ kɔnɔ a bɛna salamu di e ni ne ma ne bɛ dugu in kɔnɔ ne de ye jamana in den ye n b'a cɛw dɔn Ala ma cɛ wolo k'i bɛ fiɲɛ sama k'a bila k'i bɛ se Mandiang Jara la Ala ma cɛ bange e ka kɛlɛ kɔnɔ Seku Umaru k'o bɛ fiɲɛ sama k'a bila k'o ka kisɛ bɛ fɛn kɛ Mandiang Jara la cɛfarinw bɛ ɲɔgɔn kibaruya dɔn jeliw bɛ cɛ bɛɛ kibaruya dɔn a ye cɛ ba 30 cɛci ka na cɛ 300 cɛci cɛ 77 minnu n'u ka marifa hali n'u ye marifa bila olu y'u ka marifa da jɔ Mandiang Jara kɔnɛ la u ye kili biti wuli sisiw tigɛra u y'a sɔrɔ Mandiang Jara tɛmɛna olu la a nana sokɛ kɛ ka fɛrɛ minɛ a nana ka jube kurufin a ye sokɛ sama Seku Umaru kɔrɔ fo ka cɛncɛn fo ka fɔlɔkɛ kɛ Seku Umaru ni jelikɛ sigilen kan jelikɛ y'i tɛgɛ bɔ i y'a faamuya wa Jabate a ko Seku Umaru ko si bɔ n tɛgɛ kɔnɔ Seku Umaru ye jelikɛ tɛgɛ minɛ Mandiang Jara y'i jɔ o y'a sɔrɔ i y'a faamuya wa a ka bugu surumani b'a la y'a faamu a n'a ka sigi gileki b'a la y'a faamu a ɲi sigilen don a ka gɛsɛ halakilen kan o y'a sɔrɔ a ka fara 3 b'a kun na a ko salamu aleikum Seku Umaru ko salamu aleikum a ko e de ala Seku Umaru a ko awɔ a ko ne de ye Mandiang Jara ye Seku Umaru ko ne de kun kan ka salamu d'e ma a ko ayi e de nana an ka dugu la ne de bɛna salamu di e ma Seku Umaru ko n ye salamu laminɛ a ko ne kun nan'i fo n ye n kalen ko mili wa n kun nan'i fo wa ne Mandiang Jara bɛ taa Seku Umaru ko k'i ni ce k'i ni baraji ko n ye salamu minɛ jelikɛ wulila k'i jɔ yen nɔ o don jelikɛ kulela la fo Seku Umaru dabari banna jelikɛ ko taa a ko ɲɔgɔn t'an ka so ye tiɲɛ i galo ye a ko jarakɛ ko taa a ko kɔnɛ Jara sangaranga parce que n'a bɛ kɛlɛ la Jara tɛ fɔ Jara ye dugu kɔnɔna ye Jara ye dugu kɔnɔ kɛlɛ ye mais n'a y'a ka nɛgɛ gilekiw don a la kɔnɛ de bɛ fɔ a ko kɔnɛ sangaranga kɔnɛ dabiya kɔnɛ mɔrɛba kɔnɛ murubaya kɔnɛ sangaranga dabiya kɔnɛ a ko taa a ye sokɛ da yɛlɛma cɛ 70 o y'a sɔrɔ olu 7 cɛ 77 o y'a sɔrɔ u y'u ka marifa kɔrɔkɛma in charge u y'a da jɔ a kɔ don ne na kilibiti a ma bɔ foyi kalama sisi tigɛra mɔgɔ 300 y'i ta jɔ a la a bɔra i y'a faamu mɔgɔ ba 30 a nan'i kunsiw ma Mandiang Jara a y'u ci ka bɔ ka n'i jɔ a nana se Segu Mandiang Jara nana s'a ka jelikɛ kɔrɔ a y'i cun ka bɔ sokɛ ka marifa kisɛ min binna Mandiang Jara kan minnu gulonna kirike la minnu gulonna a yɛrɛ la n'u m'a don u y'a marifa kisɛ bɛɛ ta muru ɲɛ kelen a bɛn n'o de ma a b'a mɔdenw bolo Segu u bɛ ji k'a kan k'u ko ni cɛw cɛ i kɔ a la i sata tɛ kɛ marifa kisɛ ye Mandiang Jara aw ma mɛn i ye jamu jumɛn tanunen k'a muso n'a cɛw tɔgɔ don a la jamu bɛɛ cɛ bɛɛ bɛ tanu mun na jamu musow bɛ tanu la mais est-ce qu'il y a mɛn ko jiri ko Jara cɛman k'o bɛ koloba kari ko Jara musoman k'o bɛ koloba susu o kuma kɔrɔ ye min Jara musoman ka farin ni Jara cɛman ye bilayi hali warabaw cɛla musoman bɛ sogo minɛli mun kɛ waraba cɛman ta kɛ musoman bɛ fagali mun kɛ waraba cɛman ta kɛ Kɔnɛ Ayisa Kɔnɛ
Aïcha Kone Aïcha Kone Tchemum se qui to doula ka kla ka kele ka tien fo dongli kono ki to masake wara ka jamana na o tcheman chare jangwa muso bakoro Aïcha Kone tchei kone sa billahi fuar dembe shabela fuar dembe jamu bela me kone la ka de fuar dente billahi kone la ka de saraka dente kone la ka de o e kone la ka de ni Aïcha Kone sugu kone obini Bagarjan Kone beko kaka fari me Bagarjan Kone dinge kunga fari ni Bagarjan Kone dinge kun to ko Simala Kone ibe nyiningali ke Simala Kone Bagarjan Kone na be tagama kun ta kofle Bagarjan Kone ko cheba ko ka kofle bali ko fuariado Bagarjan wolola ka tasaka sama Bagarjan tagama to ma kofle al ni mago be Bagarjan na ka kuma ibe boliga ni jo anya fedi na temeni la ni kuma na Bagarjan ti la me ata koshin ibe nyiningali ko la me dinge kun be ko Simala Kone ibe nyiningali ke Bilay tala Bagarjan Kone dinge kume yele sogoma wulada fe ka da so sanfɛ ali kono ko tete na ka so sanfɛ Bagarjan Kone a dinge fana o dogoni Simala dogoni kunga farni Simala ka ta segu ka ta bla mobti tubabu ye papier kala ka di Bagarjan Kone dima tubabu ye papier kala ka da dinge ma parce que ko ka kele bo segu ka ta morti ko John me se ka bla kelenye tubabu ka kelenye asinar ka kelenye ka bla kelenye ka bo segu ka ta morti ko ni chote sera ka ke tubabu ko kubi i récompenser Bagarjan dinge Simala Kone dogo ke bora kijo abora ablala tubabu ka kelenye ka ta fo morti billahi talay kalama mogo washi tubabu ye papier kala ka dama titre foncier abe kona la ka uta ka bo segu ka ta morti ne bala ko te tubabu ya papier duma o to ka kelemu yo papier signé ya famewa ka bo badala bugu kata sebeni koro ya fama oya a longueur ka bo e 26 mars la kata kabala tubabu ye papier kala ka di bagada ituru la kauma ave mali histoire do metanu ninga ni histoire do ekla me kokoro nya fa ni ba tien do de ekla ave ne balaba do billahi atene do kone la ka bi nawdi do kone koro foite kone na kukunege wa ya fama wa konte de kele kunege kele kle kone la ka dinya fari ni ali kone la ka de ni afwari de billahi tala tesra machine ali shini ni echo boku jo billahi tala I kone la ka de billahi de pa blakro atesra manye kone la ka de abe fendo Aïcha Kone ima halala ya irana wa ima yere wulu ya irana wa ima kone la ka irana wa ima kone toko fo anyina wa ima bamana ya fo anyina wa kone jara sankaranka bamana o de kone bamana ni kone bamana koro ma bani koro to kona rebel ya fa mo folo me Sunjata Keita la jo ka faina ko Sunjata Keita mande fama ibi ka komi ka tebe okay on ne kele totie on ne kele jamuntie on te se ka ta nyira fa kele la kanu fembe di awma aw ko sogono mo ma ka ye masai dobe dawn irama Sunjata Keita bamana adam ne to fleni John folo okay ah tangara suguba boare ngodi kama maniga odi fola dula ko ma bani dawte la ko jugu ake ma bamana o bisra mania Aïcha Kone mo tige fuje dakan ko billahi talai srante do fra mo shika yo fama wa jagele ya yere te dobo mashila Aïcha Kone odi che Aïcha Kone ni e kulukuro région bola ne bala côté nto ka dam dugu shikono ne bala côté Mali kono Mali u ba fo bamana u ba fo bamana ne bala côté yoro be Côte d'Ivoire fait bi ne bala côté bamana dam na yene billahi talay kulubali folo bora boakeli kulubali le mot kulubali adam na boakeli boakeli région na me o ya soro Côte d'Ivoire te o ya soro yoro de menu mandi kulubali adam na yene kulubali adam na boake wa ibe boake région ta ya fama ka ta tumudi fraka ka ma fraka ne bala côté nto ya fa sigi de chamanke sinafo ni tagwana ni miangai yo fa sunu abe bamana siga so région bamana ka chana sha be siga so sinafo mancha jamana do Kenedugu jamana yere to ko Kenedugu ne côté bamana ka chana fembe loloni région abe bamana ka damne ka ta jegwa ka ta loloni yo fa ka ta pogo kata ta frère kesi iba damine kata abe bamanandugu ne côté siga so région bamanandugu ka chana sna foduwe
wa Sikaso cɛba bamanan don Babemba bamanan don Siga yɛrɛ bamanan don wa u fa bamanan don sinafɔ tɛ wa Sikaso ye bamanan dugu de mais i y'a faamu i bɛ se Ganaw ma yanni i ka se Sikaso ma Kɔnɛ Sangaranga cɛ ye Kɔnɛ de sa Aisha Kone ni Kɔnɛw tɛ jɔn bɛ se ka nin kɛ ni Kɔnɛ musoman tɛ jamu jumɛn cɛman bɛ se ka nin kɛ ni Kɔnɛ musoman tɛ jamu jumɛn cɛbakɔrɔ bɛ se ka nin kɛ ni Kɔnɛ musoman tɛ jamu jumɛn bɛ yen k'a wara bɛ se ka nin kɛ Kɔnɛlakaw musomanw de bɛ nin kɛ olu de bɛ koloba susu cɛ waraba cɛman bɛ balo mun na musoman bɛ balo la waraba cɛman i y'a faamu a tɛ sogo dɔ sɔrɔ musoman de b'o minɛ musoman bɛ denw balo sa cɛman b'i janto turupu la cɛ Kɔnɛ sa Mo faamuya wa c'est faux que minute an tɛ jamu yɛrɛ dɛ e jamu mana kɛ minute o tɛ tubabukan yan e jamu yɛrɛ ko wagati sera ne bɛ jabiya i y'a faamuya wa n ko sanu bɛ yira a dɔnbaga de la ya mais n tɛ foyi f'e ɲɛna n bɛ tɛmɛ ni n ka kuma ye mais i ba i y'o faamuya Kɔnɛw de Aisha i ɲɔgɔn tɛ yen Aisha Kone dɔnkili in jara koyi a dara a da kuma de la dɔnkili in jara ko a dara a da kuma de la Aisha Kone mais Salif Keita a ye wara fasa da ka campagne ja fɛn ma wuli Aisha Kone i b'a dɔn i sen bɔ n ka ko la sen misɛnnin ko don ni sama y'a sen don i ka ko la i bɛ ko tigiya t'o bolo bamananw ko ten ko ni sama donna ɲɔtu la k'i t'a gɛnɛ a ka don sira kelen fɛ a k'o bɛɛ tiɲɛ a ka bɔ ka taa o ka fisa i k'a gɛn n'i y'a gɛn ni min farati ɲɔ k'o bɛ ban parce que n'a y'a yuguba a bɛ foro ta tiɲɛ Kɔnɛw den cɛ i Kɔnɛ sa i Jara i Sangaranga bilahi talahi alhamdulilahi arabil alamina e de bɛ se ka nin kɛ Asimu Goita mun de bɛna kɛ Aisha Kone malidenw bɛna mun de kɛ Aisha Kone Mali yɛrɛ bɛna mun de kɛ Aisha Kone ni Aisha Kone yɛrɛ ni mun de ka kan Maliko la ani mun de ka kan farafinna a kariyara ka nin kɛ anw bɛ kariya ka mun de k'a ye alhamdulilahi arabil alamin video in kuma sigi nin kama wallahi a kuma sigi nin kama n y'a sigi polisiw de ka video kama mais wula fɛ n bɛna su in na an bɛ polisiw ka video kɛ Manden cɛ ni Manden muso sababu ko k'i kana ji d'a ma ko mais k'i kana ɲinɛ a kɔ Aisha Kone ye mun kɛ a ɲɛna parce que mɔgɔ bɛ mɔgɔ de la mɔgɔ mun dalakan bɛ taa yɔrɔ jan chauffeur n'i tana ye sunguruba ye i bɛ sufɛ taxi ta boli dabila sinon i bɛ sunguruba ta bilahi talahi chauffeur n'i tana ye sunguruba ye chauffeur tana mana kɛ sunguruba a tɛ sufɛ taxi boli dabila chauffeur ɲɛ kelen ni mɔgɔ bɛ don o ko mobili kɔnɔ ni gɔbɔni bin'o ɲɛ la o tɛ fiyɛntɔ ye valan na chauffeur ni tailleur a bɛɛ sigicogo ye kelen escalier ni gɔngɔn o de b'u bɔ ɲɔgɔn na bilahi n'a sɔrɔ muso ni n'i ye muso don donnen na i bɛ chauffeur minɛ ji jukɔrɔ bɛɛ b'o dɔn Aisha Kone alhamdulilahi rabbil alamin musokɔrɔba depuis an ka dɔgɔ u bi i ka farafinna kanu fɔ an ye u b'i ka panafricanisme u b'a fɔ an ɲɛna depuis an tɛ kodɔn fo ka n'an kɛ ka kodɔn fo ka n'an ɲɛ kɔrɔbaya fo ka n'an yɛrɛ kɔrɔ i nana i y'o de kɛ Aisha Kone non ne t'a dɔn an bɛna mun f'i ɲɛna wa i n'i kan kɔrɔla koyi wa i n'i voix kɔrɔla koyi wa an k'u famana nin ma koyi wa a diyara koyi ala ni kira cɛ a diyara koyi Aisha Kone calamuna Aisha Kone calamuna Ami Koita Mila Makeba cɛ muso tɔgɔ bɔra n kɔnɔ f'a kun yan nɔ Ernasa Jeje muso a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Berna Kasi non ale tɔgɔ bɔra n kɔnɔ i y'o faamuya wa Milabel de ale Milabel nin bɛɛ i y'o faamuya ko wagati ninnu tɛmɛ la ilaha wa mɔgɔ si t'a dɔn Aisha Kone dugu mɔgɔ ye n'i t'a dɔn i b'a fɔ Ivoirien i b'a fɔ Guinée i b'a fɔ Malien ale africain ale ni Aminata Dramane Traoré a dankisɛ daden ni dɔnkili jara koyi kisi ye miliyɔn 1 di koyi wa o ye kisi de koyi bari ni Gambi la ilaha illallah bari ni Gambi non o to yen bari ni Gambi bɛna di Mamala non Aisha Kone nin y'a bannen de koyi Mamala fana bɛ yen la ilaha illallah Batulu bɛ yen koyi ne yɛrɛ de bɛna Batulu wele bilahi Batulu ɲankɔrɔba den Batulu ɲankɔrɔba tɔgɔma Batulu ɲang la ilaha illallah wa ɲanglakaw bɛ Sénégal yan kabako don koyi la ilaha illallah ala ka barika don diɲɛ ɲanglaka bɛɛ la
Sénégal taw ni Mali taw ni yɔrɔ wɛrɛ taw ni i y'a faamuya wa ani Dubaï taw ni Qatar taw a bɛɛ la ilaha illallah mais n terikɛ fo Sinero ale tɔgɔ ma ɲi non n ka PDG ma ɲi non n t'a tɔgɔ fɔ mɔgɔw kana taa n ka PDG tɔgɔ ɲini n tɛ n ka Sinero tɔgɔ fɔ o bɛna taa n ka PDG tɔgɔ ɲini sa ka taa deli n t'a tɔgɔ fɔ one love à vous tous Kana Balaba Batulu ayiwa Batulu ayi jɔ ne yɛrɛ de bɛna Batulu ka vidéo kɛ koyi Aïcha Kone la ilaha a bana koyi wa ni mɔgɔ min bɛ so d'a ma an tɛ so fɛ Abidjan dɛ Mali an kɔni b'a tɔw bɛɛ fɛ Abidjan an bɛ wari fɛ Abidjan Côte d'Ivoire an bɛ wari fɛ an bɛ mobili fɛ mais so non an b'o fɛ Mali de la ple i y'a faamuya wa u bɛ appartement auberge Aïcha Kone Kati n'a y'a sɔrɔ yɔrɔ la a bɛɛ d'Ala ni ɲɔgɔn cɛ a ma kunkolo belebeleba k'a si foto k'a kan one love à vous tous Kana Balaba a dankisɛ dande sinon k'an bɛ polisiw ka vidéo la